Bismillah. Dessin animé kan Bamanan kanan. Dugu jɛra hali bi ne ma Muhamɛdi ye. O tuma ma wuli ka bɔ sunɔgɔ la fɔlɔ. Alhamdulillah. Ani sɔgɔma mama. Nse resira Muhamɛdi. Ala ka balo, Ala ka barika da o la, Ala ka si ni kɛnɛya di. A yala i wililen i ye fajiri seli wa? Awɔ mama, ne wulilen ne ye fajiri seli. Muhamɛdi, o ɲana o diyara n ye. A ka di ne ye i ka taa seli kɛcogoya yira i tɔɲɔgɔn denmisɛnninw minnu bɛ k'i lajɛ. N'an seli an bɛ ŋaniya siri, an bɛ Alahu Akbar fɔ ka Fatiha fɔ ka suran dɔ kalan. An bɛ kunbɛlɛkuru minɛ, an tila ka kunbɛlɛkuru bila, an bɛ ten duuru duguma ka o sigi ka tahiya kalan ka tila ka salamu aleykum bila. An bɛ seli tile kɔnɔ siɲɛ 5. Fajiri, seli fana, lansara, fitiri ani safo. Ne ɲɔgɔnna denmisɛnninw, aw ka seli aw ka so. Hali ni papa ni mama tɛ yen, ni seli waati sera, aw ka seli.